ça c'est ça c'est Jeliba kene gera na bi non masika dala non tika ke to yere di ta Jeliba ngati ta gera to bashitila isi ikele me gera na ti bo kele na kuma ala ba to di jamala ngota bashitila bash foiten alhamdulillah me ala for bashila bash foiten dala ko do me ga wardu de wuli gera da parce que ne jeliga kuma chale no ita so do ga wargo do nyami wallahi mo ko manga war ko do nyami ngolo shofelenu e chori jeliba ibaro ni be doni do jien kono de doni o ye fen fladi muso jugu ani balima jugu ala ne so muso jugu di la ko abe na foko an yere kan ko imana nyuma ngama muso be na fadwana ne boto amire ko kabine ble ko jume kabin ble ble o te fanen banene sa kabin fanin banene o to yewa en ala chami ki jo kabine ble hajatim na sa ni jatiga hajatim na tarawuli ano ko damate mene mene o ko damate mene mene nga ibaro ne ha jeliba ne mi fam en aminga ko ina ibaro ne tafle ni ha ibaro ko kanwe mo jugu yere da ne ra ko ni kanwe te fo ni mo jugu te mais ibaro ami fila ami manju an ibaro ami fme chuga amna depuis ami mana ega furula nga ne mi fam am nga kula est ce que ibaro ko ami ladil kan baga nyana ma de ti ami golo ladili dan ne be shube baka ami ladi jeliba ne ba ladi ngone jamatigi ne mo tigi si ketugo la si kuma fotugo la si dala me ka ben ble fa bi bulo jo nyekoro jeliba e ka famia ko e ka ladili kan te ko barsa ni eni ami kelela abita nyefo dode ori be solution da teri fuiti amila kaminye ami do bismillah ali ma delega ami shingile mi ya no fe ka kono fo nyugo teri tala je nyugo tala kanofo utala fe ga mi fie utala e ba do ko ni teri donte ma ga kuma fo yoro ko absenge ali kare ko fe doro ni mi ko nula ni ami yere kulo shofela abita ba nya shi doma o kuma do fa be barake no suno ami te mo la ngulo de wa ami te mo jugwe ne re ko ni bulo e ga ami ta ko ni nyugo famia balia doro ni me e ga kuma ami fe ga nya alsa a ese ka la sigi ga kuma fe ga na hagili ira nyona ko mi di bisi dane ko la sen ko chaba koro nyoko iba fo ko ne alin ni re chaba koro ntiri wallahi anya ina alsa nyera ko ngolo shevele na gera mbolo ngomina mo sora nyi sheju la bongelen sigilo no mo te mbe boro ke mi fe ifana toro ka miri fo mini ga ke fato nsa fo farbe kalanga e ga taso wa e ga amila sigi aga nyoye mo goroba ya konna la ko so na ye kuma tata an nyoye che atuna nyoye famia ne ko ni mindo ni mauti ka so ne kan tabla ayre o ti so ngabo ida re jeliba kaboeda ay blali wala ngobla ay blali ko kuma mo bla pep ne benta de la no ne sira ere ma ere be kuma fo da nyana meri papier wa ibe mi fie yere kata ko kuma ko ni menita ni ala sona mama yere ke cheba ko wa mi solution so ni bela ne re kon na no yere de famia sisan kanute bona yere ga furu la ble memba no kon me solution so la e ga kanguta fambai ay horoni ne nyama kala ko de e kasigi de buriye muso talite tia marali e tia ngani ka tia sire ka sanda na ni muso bakoro ko katila me o tigezuya e ka kan o tigezuya e ka neni amita induka ne kan aminya amilo bene ko an wona ante furusa ko la de wallahi ante do adafe njatigi ina na ne soro gere na etita ka ne to ade ne be ta ke de to ne be ta so sumi na sheju ba do sage Pedri awo wala haya to ya sheju na do konna la ne che kumbe nga che dala sare ay musoko ngoni an era contact bi na fo nyanyini ti an si kuna mo di musoko la u beli nga fadwana an la bana sonda an era la saw afoni here barakala kula e be na barakala de kan ga bolike kuma ki ga mine ga bla sokono ngale de be na kaban jodala nasrati kuna bo wa te fuida digile no gabu kono ni ate bara fuila nam patroni nasre mane ga moto mangame ni nya mangane me ke ni tenti na dumini na fa patroni e ma klo dumini na libi oyi ni mine ga bla sokono ne ma la jega barakala wore ka feme ta inte disu na ni patroni mo ta chimi yani nyongo cho tuna se nyana bode ni mine
Chimi man ɲɔgɔn cɛ tɛ ɲɛnabɔ debi ɲɛma suya tɛ jibo de. O yɛrɛ bannen don. Jiro sɔnna ka di an ka min. Gabugu kɔnɔ ji. O patron ne t'a fa ko ne kicho min. Yɛrɛ ɲɔ k'a fɔ ko ne kicho sɔn ka min gabugu kɔnɔ fa. E k'i mi gabugu kɔnɔ ne ka mi gabugu kɔnɔ o ye kelen ye. O kuma ne ti mɔgɔ fa. N'a sera sabali. Ji sɔnna ka di an ka min. E la ci tɛ wa wala ne bi n ban. Ka fɛn bɛɛ fɔ o walayi fɛn bɛɛ fɔ o. Nasira ne sɛgɛnna bi sa. Nasira kana jiginna koyi. I b'a dɔn ne natɔla dɛ musokɔrɔba dɔ de y'i bila nin ye ka tila ka n dɔgɔya ɲɛnama yɔrɔ mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔkɔrɔba dɔgɔya o de dusukasi bɛ n kan n nana filɛ o dumuni bɔ i la so kɔnɔ yan koyi i ma foyi kɛnɛ ya mɛn. Ne kɔni ta ye bagama wɔrɔ sa dɛ e ɲɔdi min kɛ musokɔrɔba la o kɛ kun de la e yɛrɛ m'a fɔ cogo bɛ k'e tɛ mɔgɔ kɛlɛ a ye sa mɔgɔ kɛlɛ i b'a fɔ ko jinɛ mɔgɔ min don. Kelen u maralen don dɛ walayi ka sozori fo ka ne tila ji min na. Nasira awɔ t'i ka dumuni tɔ kɛ n bɛna ci la t'i ka dumuni tɔ kɛ. N tɛ ka ne ka telefɔni ta dɛ aw bɛ a bɛ cogo di. Allo Ajaratu baasi foyi tɛ alhamdulilayi n tun bɛna diminɛ ka fɔ n tun bɛna diminɛ telefɔni sɔnna fo ka taga répondeur kan a bɛ kɛ cogo di i komi i yɛrɛ ko k'i tɛ tagali sɔrɔ ne tagara wa jaabi dumanbaw de fɔra n ɲɛna n ko n taara 500 compter ka di somakɛ ma. Somakɛ ko n ka hakilina tigɛ pewu ko zen ta kɔni ko n'a ma taa k'a bɛ fini ne bila a y'o de fɔ Ajaratu n'o sera ka kɛ ne kankun ye ne i ka 75 n ya 75 wɛrɛ fara kan awɔ 70 m'a ta k'a d'i ma ne kankun ne ko ten somakɛ kɔni y'a fɔ cogoya min na cicogo foyi tɛ yen n'a ma fɛnɛ a ka karamɔgɔ yani a ka taa a ka baara kɛ ka di yan nɔ ni karamɔgɔ taara a fɛ yen nɔ karamɔgɔ kana na se ka diɲɛlatigɛ fɛn foyi kɛ a ko ka ja kɛrɛtɛtɛtɛtɛtɛ furamugu dɔ di yan ko n ka n jija k'o ka kɛ karamɔgɔ koliji la ko n'o kɛra karamɔgɔ koliji la ko ni Ala sɔnna ma ayi k'a tɛ se ka baara foyi kɛ Ayisa fɛ yen tuguni. O de ka di ne ye parce que i b'a dɔn an bɛ nin bɛɛ la kɛ muso sigikun ye furula mun kama bɛɛ b'o dɔn koyi n'o tɛ ka marché kɛ a bɛ taa n'a ye saba pa walahi a bɛ tiɲɛ fɔ karamɔgɔ ye a bɛ taa n'a y'o kɛ ka tila ka baara dɔ in kɛ walahi Ayisa bɛ taa hali mɔgɔ t'a f'a ɲɛna awɔ n y'o de f'a ɲɛna furamugu in kɔni n bɛ n jija bi bɛɛ o ka se karamɔgɔ koliji la n'o sera karamɔgɔ koliji la kɛ walahi a ka bɔ cɛya la pepewu Ayisa fɛ yen awɔ. E kɔni b'a dɔn ne bɛ sɔn ko bɛ masa ne ye muso min ye walahi ne banko tɛ yen nɔ ne banko tɛ i b'a dɔn hali n'a fɔra ko ka Ayisa faga de ko ne ka Ayisa faga ko mɔgɔ kana bɔ a kalama e fɛ ko ne t'a kɛ yan ne b'a kɛ mais mɔgɔ faga de filɛ nin ye kɛ n'i miiri a jurumu na o de kama n t'a kɛ quoi mais a ka taa yɛrɛ yɛrɛ de a ka taa Ayisa ka taa ka bɔ karamɔgɔ kunna o de ka di ne ye. Awɔ n teri ne awɔ kɛ. Sisan i b'a dɔn baara yɔrɔ ko ninnu filɛ nin ye ne ko k'i ka baara kɛ tranquille i ka baara kɛ ka ɲɛ e k'i ka baara kɛ ka ɲɛ bɛ e yɛrɛ kɔni b'an ka DG ka ko dɔn mɔgɔ ko gɛlɛntigi tɛ mɔgɔ ko gɛlɛntigi foyi tɛ kanku awɔ k'an dɔw la dɔɔni ni n cɛ bɛ ka kuma n bɛ kuma i fɛ sisan e y'a dɔn k'i cɛ ye ne ya dumuni di yan ka dumuni kɛ sisan
Karamɔgɔ. Hakɛ to. Karamɔgɔ. Fɔ ni yafara ne ma dɛ. I tɛ sabali. I ka dumuni jan ka dumuni n ti manamana ko la dɛ. Ani mun bɛ ne t'o fɛ yan. Ayi yafa to yen. E yɛrɛ de ko ne ma sɔn wɛrɛ na k'e ni ne tɛ se ka bɛn. N bɔtɔ e ma labɔ n'o de ye. E m'a fɔ ne na sɔn wɛrɛ i t'i ka ko in daminɛ. Karamɔgɔ i komi i tɛ silamɛya fɛ ne y'a nasɔngɔ bila sɛsi kɔnɔ a bi cɛ ti yan muso ti yan nɔ an yɛrɛ dama de bɛ so kɔnɔ yan nɔ nasɔngɔ tun na. Nasɔngɔ jumɛn bɛ Kamu? Ne y'a 1000 bila 1000 tun na. Ka dumuni tɛ ne bolo ka di fɛnɛ. Kamu walahi ma kuma. I da finna mais ma korodu billahi. Nin 1000 i bɛ nin fɔnɔ yan nɔ bi. Ka jumɛn fɔ? 1000 bɛ turu sɔn cogo zone bɛ yan. Zone ti yan nɔ o kunna 1000 m'a yɛrɛ ta. Karamɔgɔ 1000 m'a yɛrɛ ta. Depuis Ala k'i da don min na ne donna i ka furu la e delila ka mɛn ko ne y'i ka dɔrɔmɛ 1 ta. I delila ka y'i ɲɛna. Ne y'a 1000 d'a nɔ wali 1000 m'a yɛrɛ ta 1000 tɛ se k'a yɛrɛ ta mɔgɔ si tun tɛ yan ne ni Nasira kɔ Nasira tun tɛ suyɛni kɛ ni Nasira bɛ suyɛni kɛ ne bɛ n ka wari bila n ka fauteuil kɔnɔ ne b'a bila tabali sanfɛ dɔrɔmɛ 1 Nasira tɛ s'a ma n yɛrɛ b'a dabɔ a kama yɛrɛ ka warimisɛnnin baden bila n b'a compter kɔfɛ n bɛ tila k'a compter n b'a dafalen sɔrɔ. Kamu jɔn n'a fɔ ko Nasira ye wari suyɛn e bɛ ka ne ka kuma kɛ i n'a fɔ ne bɛ ka taa Nasira tɛ koyi Kamu cɛ ma wari ta e wari bɛ de bolo koyi k'an yɛrɛ suyɛn mɔgɔ si ne tɛ k'an yɛrɛ suyɛn i bɛ yɛrɛ suyɛn dɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye 1000 bɔ m'o suyɛn ka mun ko la hali ni 100 de don nasɔngɔ de bɛ Kamu billahi bɛ nin tobi tile 5 nasɔngɔ de kun b'i bolo nin wari b'a labɔ u suyɛn bɛ tobili kɛ wari ne b'a labɔ u suyɛn ne bɛ tobili kɛ i kɔrɔmuso ɲininka ale mun y'a wari di dɛ mɔgɔ t'a dɔn n'ale y'a ta mɔgɔ bɛ fɛn dɔ di ka sɔrɔ a ma se i kɔnɔ koyi depuis wari in ditɔ n y'a dɔn k'a fɔ k'a ma s'a kɔnɔ a ma s'a kɔnɔ mais a kɔni dir'e ma a dira ne ma kɛ a ma tɔgɔ de da ne kunna a ma tɔgɔ de da ne kunna ne bɛ kuma caman dɔn ko Kamu ne ko nin wari i b'a labɔ a banna karamɔgɔ i komi e bɛ k'a ko kɛ ten tɔ ne bɛ ka kuma tiɲɛ ne f'i ɲɛna koyi wari tɛ ne bolo bi a tɛ ne bolo sini a tɛ n bolo bi a tɛ n bolo sini Nasira an ka wari ɲini 1000 ɲini nasɔngɔ 1000 ɲini a ka dɛsɛ yan ne y'a bila sɛsi kɔnɔ yan nɔ n t'a dɔn a taara yɔrɔ o yɔrɔ ala sabali sa karamɔgɔ Kamu e bɔra ka ne to yen fɛ ne e bɔra ne ɲɛ Kamu ne bɔra dɔrɔn ne donna ne tilara ka segin ka na e bɔra dɔrɔn ne donna ne yɛrɛ la patron ɲɔ 1000 da sɛsi kɔnɔ yan an yɛrɛ ɲa ɲini bi bɛɛ ka fɛn bɛɛ k'an m'a ye a se ka kɛ de jɔ bɔtɔ de y'a ta wala jɔn bɛ se ka wari ta sokɔnɔ na ne kɔni ma se ka foyi faamu nin ko la walahi ne ma karamɔgɔ n t'o kelen ni nkalon tigɛ ye a ka ɲi n ye nin faamuya mais ni kɔni tɛ yan n bɛ n bolo da nin kisɛ kan a ɲɛɲini kɛ ne kɔni tɛ zo ye Nasira n tɛgɛ minɛ sa e fɛnɛ sa i b'a dɔn walahi n'i tora ka nin ko nin kɛ e tɛ goya ne ye sa nka e de ma ne dege nin kalabanciya la ne m'a fɔ n bɛna taa ɲɔgɔnna kɛ n cɛla yɔrɔ de tɛna na gbɛlɛya Nasira muso tilennen don i cɛ ye bi walahi cɛ t'i valeur dɔn wa muso tilennen don a cɛ ye bi o de bɛ sɛgɛn kosɛbɛ o tɛ na dugukɔrɔcɛw ye dɛ an na dugukɔrɔcɛw n'ala bamakɔcɛ ninnu tɛ kelen ye an na dugukɔrɔcɛw ye gamu kelen de ye aw de ta n'u ye gamu 3 ni gamu 5 ayi olu ka ca ni gamu 10 ye m'o dɔn taa i ka baara la i ni ce o kelen diyara n y'a mɛn nka patron ni 1000 y'i bolo dɛ a bɛ ne bolo koyi i b'a dɔn ne mɛna ninnu baloni na sa Nasira a ma kɛ ten sa i sa 400 don dumuni dɔ ka 600 ta suna an bɛ taa sɛ sa an b'o dun an yɛrɛ dama an b'o dun so kɔnɔ y'a mɛn an ka nin ko in ka ɲi ta i sa kɛ ten dɛ awɔ o kelen Nasira kunkolo y'a baara kɛ nin kelen ye dɛ n y'a fɔ dɔrɔn ko a kun dalen don sɛsi kɔnɔ yan karamɔgɔ bɛ da la o la parce que ne mana diɲɛlatigɛ fɛn fɛn fɔ karamɔgɔ b'a fɔ k'o ye nkalon ye nka Nasira ka kuma a b'a fɔ k'o ye tiɲɛ ye I bɛ nin wari labɔ koyi grand sœur naam karamɔgɔ grand sœur Kamu ma dumuni di ma ayi Kamu ma dumuni di ne ma mun kɛra i ne nana bɔ baara la sa ko Kamu ma dumuni di ko ne ma k'e 1000 d'ale ma bi ko binna ko a bin wa o 1000 bɛ bi Kamu kɔ cogo di k'ale bɔra ko k'o to sɛ kɔnɔ ko dɔw suyɛn Nasira yɛrɛ bɔra ka na o confirmer Nasira yɛrɛ ko k'a suyɛnna ko suyɛnna o kɔ Kamu yɛrɛ bɔra ka e ne sigilen to yan nɔ n'a ko k'a suyɛnna i b'a to yen karamɔgɔ e k'a to yen cogo di a ma fɔ k'a suyɛnna n'a kɔni ko k'a suyɛnna ne kɔni fɛ i b'a to yen nɔ e kɔni b'a dɔn ni Kamu ko wari in suyɛnna hali n'a ma suyɛn an b'a kɛ suyɛnni de sinon foyi tɛna wuli ala barawu kɔ yan nɔ n'a ko k'a suyɛnna a to yen cɛ ninnu tɛna se ka ja Kamu la dɛ ninnu tɛna se ka ja la dɛ karamɔgɔ ne bɛ Kamu to a b'a ka ko kɛ ni ne wuli an ka ko fɛ aw de bɛ wuli
Attends, oh, il est tout, non? Karamɔgɔ n'a ko ka suyɛna min ye ne hakilina to parce que donsokɔrɔ tɛna a susuli dabila k'a b'a buranna la i b'a dɔn kan jogo tɛna bɔ a la foyi tɛna wuli a la balo o kɔ foyi tɛna wuli a la mankan o min y'a ɲuman dɔrɔn n'a ko k'a suyɛna a to yen ala yɛrɛ de kama a to yen ne yɛrɛ de bi deli ka kan to yen n'a ko k'a suyɛna dɔrɔn a to yen mais kan la bɛna mɔgɔw tile kɔngɔ la kan bɛ ko kɛ min ka jugu ne ko k'i k'a to yen i dusukun lafiya kan ko la pepepewu a to yen ala yɛrɛ de kama n'a ko k'a bana ne yɛrɛ bɛ taa dumuni ɲini ka na d'i ma ni kɔngɔ b'i la ne yɛrɛ bɛ dumuni dɔ dilan ka d'i ma a to yen kan to yen ala yɛrɛ de kama n y'a faamu awɔ a to yen b'i deli yɛrɛ de non mais kan ka ko bɛ ka tɛmɛ a dan kan mais wallahi ne wulila ne fɛ don o don n tɛ mɔgɔ si lamɛn o don kɔni u bɛ fa nkalon da la An sɔgɔma. Bala ça va? Baasi tɛ yen nɔ. Alhamdulilayi. Patron bɛ min? Patron a bɛ so kɔnɔ. Ok, n mago b'a la. Ni balimakɛ ça va? Baasi tɛ yen nɔ. Baasi denbaya bɛ ten. Alhamdulilayi. D'accord. Mon commissaire, a ka di kɔni. A ka di baasi t'a la. I b'a dɔn Uruki de ye n bila ka na yan nɔ. Uruki? Awɔ. Musokɔrɔba ye. A ko a ka baara b'i bolo a mɛnna donc baara i tɛ ka a lawaleya waati min dir'i ma waati min tɛmɛna i tɛ ka hakilina foyi d'a ma donc actuellement a ko n ka se yan nɔ ka na lajɛ a bɛ cogo min na ni baarako bɛ ɲɛ ma n k'a ɲini ka dɔn o de ye n sekun yan nɔ. Sisan n bɛna lajɛ n b'a kɛ tile filanan. E b'a kɛ tile filanan cogo di kabini wari jumɛn fo ka na se sisan waati ko ni a y'i ɲininka k'i b'a fɔ k'a bɛ ban tile fila mais a tɛ ban. Ko de kun cayala ma dɔɔni quoi m'a fɛ. mais wari kɔni sarala. A ye wari sara. Wari sarala ka na se waati joli ma ka na se bi ma e ma se ka dilan e ko kɔfɛ a bɛ ɲɛnabɔ cogo di. A bɛna ɲɛnabɔ patron ne yɛrɛ de deli ne b'a ɲɛnabɔ walayi. Ok baasi t'a la i bɛ délai di yan don min na n bɛna a nɔfɛ don min tɛ wuli yɛrɛ de délai di yan. I bɛ se ka semaine fila di yan. Semaine fila i yɛrɛ ko semaine fila. Ok baasi t'a la n'i ko semaine fila ko bɛ ne ni e de ni ɲɔgɔn cɛ sisan sinon olu de kɔni sen t'a la bilen n'a bila da min fɛ a tɛ dogo i la mais kana n'a fɔ tuguni ko n bɛna cun i kan ni n nana nin kɔfɛ k'a sɔrɔ ma ɲɛnabɔ a bɛna gɛlɛya n t'a fɛ abada ka na sɔrɔ sigida la ko sugu dɔ bɛ sigida kɔnɔna na ka don i ni siɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ o kama n nana i ma ni civil ye ka na yir'i la min bɛ sen na n tɛ ko gɛlɛman fɛ nin ko la bilen jilaja cogo bɛɛ lajɛlen na komi i ko semaine fila n sɔnn'o ma mais semaine fila n kana sɔrɔ a banna i fana sɔnn'o ma wa. Ok n bɛ sira ɲini o la ala ka waati gɛrɛ yira n na. c'est trop quoi. Trop c'est trop. I bɛ tiɲɛ nɔ dɛ. Kanku ni kɔni nin y'a laban de. N tɛ kuma min kɔfɛ dɛ, nin y'o de ye quoi. Parce que ne tɛna se k'an si kɛ nin na o. E ni ala cɛ min da su fɛ fo ka dugu jɛ n tɛ sunɔgɔ. Ça c'est quelle manière? E bɛ se ka sunɔgɔ cogo di? E bɛ se ka sunɔgɔ cogo di? Cɛya yɛrɛ jɔyɔrɔ ye fɛn min ye e tɛ se k'o ɲɛnabɔ e bɛ se ka sunɔgɔ cogo di? Walayi fɛn min ne tigɛr'e la karamɔgɔ a bɛɛ n'ala cɛ ne tigɛr'e la n'i dun ma sabali n'i ma sabali karamɔgɔ n'i ma sɔn da i la n'i ma sɔn da i la n'i ma ko du kɔnɔ yan nɔ a bɛɛ n'ala cɛ k'i tɛ se ka baara kɛ so kɔnɔ bɛɛ bɛ da la n'i m'a fɔ nkalon da la k'i ka jakuma tɛ ɲinɛ minɛ i ka tigɛ n na. Yɔrɔ e kelen ne muso yɔrɔ e kelen ne muso du kɔnɔ yɔrɔ nkalon dara a sisan a sera nkalon yɔrɔ de ma Kanku mais ne b'a dɔn han Kanku yɔrɔ ne man di yɛrɛ yɔrɔ tiɲɛ fɔ sa yɔrɔ ne man di bilen e ne tun b'an ka sigi la yan nɔ foyi foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ ni hɛrɛ tɛ nka depuis e Ayisa ta ka fara ne kan a bɛɛ n'ala cɛ kara e ni ne tɛ ka se ka ɲɔgɔn kan fɔ e ni ne tɛ ka se ka ɲɔgɔn kan fɔ o kɛra jumɛn jogojugu min bɛ ne la o kɛra Ayisa furuli o tɛ wa Ayisa furuli Ayisa tere ma ɲi bɛɛ sigidala mɔgɔ bɛɛ bɛnna i komi ne kun bannen don ka kuma in de f'i ɲɛna dɛ kara ne b'a f'i ɲɛna wa ni n ko k'i man tɔɔrɔ furu ɲɔgɔn na walahi n ka nkalon tigɛ wa ne Kanku tɛ yafa i ma diɲɛ fara lahara kan fo n'a sɔrɔ i ma ne to yen komi e tɛ yafa ne ma ne tɛna fɔ ko ne tɛ yafa e ma sisan komi e yɛrɛ ne man di e bilen e jɛra ne kɔ Kanku i b'a dɔn ni sɔngɔ nɔgɔ yɔrɔ ni e gɛn mɔgɔ bɛ na u b'i deli yɔrɔ u bɛ deli ni fɛnw kɛ walasa i ka to yan mais min deli ala kama han 2 heures du matin ni su kora ni bɛɛ dara ala ni kira kama han i ka minɛnw ta i k'i den ka taa deli t'o la o. ne ka taa i bɛ taa ka bɔ yan dɛ
E ka taa ta i bɛ taa ka bɔ yan wallahi. Bide b'a fɔ ko ne ka taa wallahi bide sera ne fɛnɛ kɔni b'o dɔn dosokɔrɔ t'a sonsori cogo bila k'a b'a buranna na ne ka taa wallahi ne tɛ taa ni ne ko ma tigɛ e la fɛn min ya galon tigɛ ni ne ko k'i m'an tɔɲɔ n ya galon tigɛ a lajɛ bɛ dutigi yɛrɛ mana dɛsɛ ka jɔ a jɔyɔrɔ la o t'a a bannen ya wallahi y'i fanga de bannen ye n tɛ taa dɛ n t'a dɔn ma i jaabi cogo min. E ma sabali sa e ma mun ma n'a fɔra ni ɲɔgɔn denmusokɔrɔba bɛ e bolo ma don o don e de bɛ ka ba buruja hali sura ba ma sunɔgɔ e m'a bolo cɛ bɛ bɔra baara la a tɛ lafiya yɛrɛ a bɛ n'a k'a bɛ sunɔgɔ e b'i sigi dilan kan k'a buruja ne yɛrɛ bɛ salon kɔnɔ ne kulo b'a ka kuma bɛɛ la. Sisan ma e bɛ fɛ sa ni ne furu la ne ma tilan ka kuma na e bɛ fɛ sa ni ne fɛnɛ furu la ne ka taa e ta ɲɔgɔnna kɛ n cɛla la o tɛ halaki binnen ne fɛnɛ ka ne cɛla la sa bila ma ne bɛ taa ba deli ne yɛrɛ kama n'a ma sɔn ma n'i taara e fɛ ko n'i taara ko ba tɛ ne na ne ba tanta Aisha bɛ yen dɛ o fɛnɛ ne ba de ni e kɔni gɛnna ka ban ba bɛ ne na i bɛ taa dɔrɔn n bɛ taga tanta Aisha fɛ yen. An bɛna se k'an si ka kuma la cogo di tan tɔ. Bisimila karamɔgɔ mun kɛra. Grand sœur mun kɛra t'a la dɛ bi kɔni i sera n dan na mun kɛra foyi t'a la bilen wallahi. I sera dan na a kɛra cogo di. Yɔrɔ kuma o kuma ni ne ko kanku ma n k'a ka taa aw de bɛ na deli la yɔrɔ. Awɔ. À chaque fois ne bɛ kanku gɛn yɔrɔ e bɛ deli kɛ yɔrɔ. Kosɛbɛ. Mɔgɔ wɛrɛ bɛ na deli la. Awɔ. Mais bi ta kɔni bi ta y'a dan ye. Kanku ye mun kɛ tugun. Kanku bɛ ɲinɛ ne bɔ mɔgɔya la. K'e bɔ mɔgɔya la karamɔgɔ. Mais ka bɔ mɔgɔya la kɛ. E n'a fɔra e b'a kɔrɔ dɔn kɔni. Grand sœur ne sira kanku fɛ diɲɛ don o don ni ne bɔra ka taa diɲɛ baara o baara la ne bɛ sunɔgɔ yen nɔ. Han. E bɛ sunɔgɔ su fɛ yan. Kanku bɛ wuli k'i sigi ne kunna de su fɛ ni kuma caman ye. O man ɲi. Fo ka dugu jɛ ɲɛ tɛ tugu fo fajiri. Ayi dɔ kɛra sa. Ni kɔni nin y'a dan ye nin y'a bannen ye. Deli tɛ na diɲɛ fɛn foyi tɛ na grand sœur a bɛ taa de. E de ma n'i ka kuma sara ne la. N bɛ kuma kanku fɛ. N bɛ n ka fɛn bɛɛ kɛ yen o tɛ ba buruja o tɛ ba neni a tɛ fɛn fɔ ba ma e ma ni a bɛ tanta Aisha fɛ a yɛrɛ ne bɛ bɔ kɛnɛma n'a bɛ e fɛ su fara tile kan ba bɛ kasi ani kɛlɛ de bɛ bɔ so kɔnɔ o yɛrɛ hɛrɛ ma e yɛrɛ la o ye tiɲɛ ye o bɛ kɛ yan halaki de binnen don ne kan e ka na n'a ye. ayi n tɛ na k'i ka n'a ye e ka ne bugɔ e ka ne bugɔ dinɛ ne t'i bugɔ sa. ayi ma n tɛ ma e ye o e bɛ ne bugɔ hali ne tɛ se ka conseil kelen di ma ni e ma ne bugɔ n tɛ na n bɛ taga tanta Aisha fo sisan. a fɔ nin ye ne woloden ni mankan ye ne ma dinɛ dun y'a ladi ne ma sɔgɔmaden na ko ni kara bɛ karamɔgɔ bɛ Aisha fɛ yen karamɔgɔ yɛlɛlen de bɛ bɔ n'a bɛ ne fɛ a kasibagatɔ bɛ bɔ dinɛ n'i y'i to yen e y'i ta kɛ a tɔ tora ne ta ye i ni karamɔgɔ da tɛ file kelen na a tɔ tora ne ta ye walayi ala hali ne den tɛ ne bonya bilen. Wallahi kanku n'a jogo 12 bɛ ne kuma fɛ a bɛ ne ka kuma mɛn. Ne yɛrɛ t'a dɔn ko su kɔnɔ ko kanku bɛ nin jogo ninnu kɛ e fɛnɛ ma fɛn fɔ ne ɲɛna yɛrɛ. I b'a dɔn ne mun ɲɛna koyi ne bolo n ko muso yɛrɛ kan ka muru furu la mais ne yɛrɛ i b'a dɔn ko ne de bɛ ka mun ka muso furu ka tila ka mun. Karamɔgɔ nin bɛɛ bɛ ko foyi ma kɛ fa bɛ tila ka sigi ka nin baro bɔ nin bɛɛ bɛ ban kelen ne sɔnna e ta ma e sera ka kanku jogo 90 ko a taa n'a kun sa n'i kɔni sera ka jogo kun ni kelen ni ko a tɛ foyi k'e la ne bɛ deli nin tɛ mankan kun bɔ nin tɛ foyi kun bɔ a lasigi hɔrɔnya la i k'a ka kuma ɲɛfɔ a ɲɛna a lasigi hɔrɔnya la tiɲɛna kanku i bɛ ka nin kɛ a man di n'a seginna a kan siɲɛ wɛrɛ i bɛ sɔrɔ ka kuma. Ba n bolo bɛ n kɔfɛ. Madina a kɛra cogo di. Ala kama ba yafa mama ala ni kira kama. A filɛ mɛlɛkɛni filɛ a filɛ kana yafa deli a bolo bɔ a kɔfɛ n'i deli ala yɛrɛ de kama. A ye mun kɛ n na ne bɛ yafa ma. Ba ne ye nin kuma ninnu f'i ɲɛna ka mɛn ne y'a f'i ɲɛna ka mɛn kuma jan ko kunkololabana de bɛ maana ba maa ma ŋɛnɛ dɛ a filɛ mɛlɛkɛni bolo bɔ a kɔfɛ sa karamɔgɔ. Ba e yɛrɛ b'a dɔn su dɔ k'i ma sunɔgɔ maa ye mun y'a jɔ fosi t'a la. Kana kɛ ne yɛrɛ kama. Su dɔ la ko tiɲɛ ba ma sunɔgɔ yɛrɛ de maa de wulila depuis heure jumɛn bɛ ba da la k'a buruja kuma tɛ kuma ye a ma min fɔ ne yɛrɛ bɛ so kɔnɔ. A bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ karamɔgɔ kana kɛ ne kama a k'i woloden kama i jeli de don. Adamaden tɛ se ka a ba choisi sinon bi ne kun bɛ mɛlɛkɛni ka kuma lamɛn a lamɛn i kana kɛ ne yɛrɛ kama dɛ balimaya min bɛ i ni ne ɲɔgɔn cɛ a kɛ diina kama i k'a bolo bɔ a kɔfɛ yafa la dɔgɔya tɛ quoi a bolo bɔ a kɔnɔ an bɛ min fɔ an k'o fɔ ɲɔgɔn. Kana sɔn ne mɔlɔliba de don nin ko in na hali sɔn na fana wulila o kuma kelen de don. N'a fɔra ne buguni fana bɛ ninnu bolo so kɔnɔna na k'u den ye ne ye kuma tɛ kuma ye a tɛ mun fɔ ba ma. E k'o layɛ. Ne ye nin faamuya koyi ne yɛrɛ tɛ nin dɔn k'a bɛ nin sɔn ka nɔgɔn koyi désormais n tɛ don a fɛ yen n tɛ dumuni kɛ yen bilen n t'a ka diɲɛ ko foyi la a bɛ wari min di ka tobili kɛ
Ah, o y'a kungo de a b'a di denbaya de ma ne ka foyi t'a la A bɛ bilen. changer. Kana Kana n'o kɛ fɔ sa. a ye kuma Kana fɔ n'o sa. kɛ. An sunɔgɔ bɛ mɔgɔ ɲɛna sa mɔgɔ ɲɛ ma datugu jɔn de bɛ ka da kongo tan hali fali jɔn de don Kan wa Aisha de don. fali Aisha wa Aisha. mun ye se sɔgɔmaden na ne kabako da nin kan sisan sɔgɔmada joona na ko ayi jɛnɛba de don Kan wa sɔgɔma. kana fa ni tile dɛ mun ye se Aisha e ɲɛ ma ɲi e ka bɔ i yɛrɛ kɔɲɔyɔrɔ la ka na Ayi ne ma na n yɛrɛ mototigi nana ne jigi da la. a lajɛ subagamuso a fɔ i y'a dugu ɲugu ka na mototigi ka na e jɔ e somɔgɔ jumɛn bɛ yan yɔrɔ dɔn Kan ko ka dugu fɛnɛ ɲugu ma o fɛnɛ ye kuma sugu jumɛn ye? subaga dɛsɛla ko bɛ yen nɔ subagamuso muso tere jugu a lajɛ bɛ Ne ni n ka subagaya bɛn mais e kɔni m'a mɛn fɔlɔ ko ne ye mɔgɔ du. e ye mɔgɔ dama mun dun dama la i dɛsɛra ne yɛrɛ la e dɛsɛra ne na I tɛ sira ala ɲɛ ko ala bɛ mɔgɔ faga. Ne k'i ma mototigi de nana ne jigi yan. mototigi a sira dɔn cogo di mototigi a sira dɔn cogo di subagamuso An ka mɔgɔ de ye ne sigi mototigi kɔfɛ ka na ne. an ka mɔgɔya ka bɔ fɔ a ka yɔrɔ la ka na nɔ mototigi b'o yɔrɔ dɔn cogo di de bɛ furula ka na dun kɛ e ka mɔgɔ jumɛn nana bɔ yen ne kɔrɔkɛ kelen tɛ Kan an ka mɔgɔ bɛɛ bɛ ne ka yɔrɔ dɔ yan. tiɲɛ tɛ Ne furula ka na mɔgɔ de dara ne kan ka na ne bila wa mɔgɔ si mɔgɔ tan tɛ yen nɔ kan. jɔn ko e ye mɔgɔ tan ye jɔn ko fali le dar'e kan ka na wa an kana dala minɛ feere n'i y'an dala minɛ bɛɛ cili da i ka sɔgɔmada la yɔrɔ ɲɛ ma ɲi ni min ci i faga i ka sama ko tɛ Ninnu bɛ mun mankan de la. Ne kan jɔn ni ɲɔgɔn na tuguni. Karamɔgɔ. Kan. Ko ma tɛ changer de. E ma tɛ changer ko ye. E ma n'a fɔra ne nana e ka kuma de la yan sisan est ce que n tɛ nin dun in bila wala maa bɛ ka nin so in nɛgɛ bɛ bɔ ne na walayi a ka maloya ninnu bolo mɔgɔ molobali siri tigɛlen jugu sago e t'a kalama k'a fɔ k'e ko man di ne ye n'i b'a dɔn k'a fɔ k'i ko man di ne ye i tɛna n'i jɔ ne ma ko jɛnɛba ni sɔgɔma a lajɛ bɛ Kan ne ma na i wele o si la kɛlɛ ko tɛ. A lajɛ bɛ N'i deli ɲa ma ala kama n tɛgɛ minɛ k'an bila n n ka t'i yɔrɔ. tɛgɛ minɛ dɛ b'i sen minɛ k'i bila da la jugu sago e t'a kalama k'e ko man di ne ye a lajɛ bɛ taa cɛbagatɔ mariba Ne ko mun de bɛ yan nɔ? Mun mankan de la. e Aisha i b'a dɔn walahi han e bɛ ne ka ɲuman kɛ ne bolo juguman ye kuma bɛɛ ka ɲa ma k'i bila da la e b'a fɔ ne ma ko ne tere man ɲi ko ne diɲɛ nkalon sugu bɛ da e la du in kɔnɔ yan nɔ Papa an buramuso a ma kɛ ten. Kan ne ko a man kan ka ɲa ma k'an bila n ka da la. Kan ko ne subagamuso ko ne dugu bɛɛ fara ko ka na ne yɛrɛ ye. Ko ne ɲɛ ma ɲi ko ne bɛ na yan cogo di ka tigɛ da ne kulo kɔrɔ. Kan n'o yɛrɛ ne kulo kɔrɔ. e bɛ Aisha kama e bɛ Aisha bolo minɛ ko na n ka taa i bɛ cɛ ne fɛ A muso de ta, a bolo minɛ. a muso dɔ mɛ a cɛ de ne yan a cɛ de ne yan Mun y'a Aisha bila? Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, ni anga série kura Sinea. Donc aga blog kuna sisan i jonga ɲɛfɔ a ka faamuya. Donc Sinea ale ni Fantaya ni Ala sɔnna ma o de bɛna continuer ɲɔgɔn fɛ. Les obstacles de l'amour an b'o jɔ fɔlɔ o bɛ dan épisode 1 na. J'espère que ɲɛfɔli kɛra la sisan. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ni mɔgɔ min mago b'an na ka ladilikan d'a ma k'i hakilinata fɔ an ɲɛna i bɛ wele kɛ an ka numéro de téléphone na. Bon sponsor fana o y'aw ka numéro ye a b'an wele ni mɔgɔ min fɛ a ka produit ka bɔ an ka film na. Merci beaucoup. Ciao ciao.